Magazine du Mali TV filɛbagaw halisa ni aw ka jamukan man di n'a m'a fɔ ma ko à ton avis bi an bɔra ka ɲininkali kɛ fenêtre tɔgɔ bamanankan na an bɛ mɔgɔw ɲininka o la aw ni ne an ye mun sɔrɔ u ka jaabiw la an ka jɛ k'o layɛ ɲɔgɔn ne ba Nsantle kɔdi baasi tɛ baasi foyi tɛ ne ba i tɔgɔ n'i jamu ne tɔgɔ Fana Tarawele ne ba an b'a fɛ k'i ɲininka question dɔ la n'a tɛ k'i ma baasi fenêtre ye jumɛn de ye bamanankan na fenêtre ne kɔni ma se ka fenêtre dɔn dɛ n'aw yɛrɛ y'a dɔn a ka an kunnafoni n'o tɛ an tɛ foyi dɔn fenêtre na i ni ce ne ba ne fa an b'an tilen kɔdi baasi tɛ yen baasi t'a la alhamdulilayi ne fa ala y'i sɔn janya la dɛ n'est-ce pas yɔrɔ de ka ne jɔlen lajɛ yɔrɔ de a banna dɛ i ni ce i tɔgɔ n'i jamu ne tɔgɔ Mamudu Sibi Sibi kɛ an b'a fɛ k'i ɲininka question dɔ la n'a tɛ k'i ma baasi t'a la a y'a fɔ fenêtre ye jumɛn de ye bamanankan na fenêtre tɔgɔ fléau jumɛn fléau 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 i ni ce i ka jaabi la an ba merci beaucoup an tile ne ba kɔdi baasi tɛ baasi foyi ne ba i tɔgɔ n'i jamu ne tɔgɔ Jaba Tarawele Tarawele muso an bɛ fɛ k'i ɲininka question dɔ la n'a tɛ k'i ma baasi ye awɔ problème ne ba fenêtre ye jumɛn de ye bamanankan na fenêtre ne t'o dɔn ne fenêtre kɛ an tile ne fa kɔdi baasi tɛ alhamdulilayi fa i tɔgɔ n'i jamu Umar Diallo ɲininkali dɔ b'an bolo k'a tɛmɛ n'a tɛ k'i ma baasi ye bisimila an b'a fɛ k'i ɲininka fenêtre tɔgɔ la bamanankan na bon ne bɛ min dɔn kɔni u b'a fɔ ko kon kon a b'i faamuna i ni ce wa a b'a ni ce an ce ne kɔrɔ ko bɛɛ ka ɲi an b'a fɛ k'i ɲininka question dɔ la n'a tɛ k'i ma baasi fenêtre ye jumɛn de ye bamanankan na ne bon tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ ko fiɲɛ donda so fiɲɛ donda fiɲɛ donda ok an tile ne fa ne ba ça va alhamdulilayi kɔdi baasi tɛ yen an bɛ Ala tanu i tɔgɔ n'i jamu ne fa ne ye Musa Kamara ye ka bɔ Darawela Bolibana Kamarakɛ ɲininkali dɔ de b'an bolo ka tɛnku la n'a tɛ kɛ baasi ye baasi t'a la an b'a fɛ k'i ɲininka yala fenêtre ye jumɛn de ye bamanankan na fenêtre bɛ jate minɛ i b'a fɔ ko so fiɲɛ donda quoi so fiɲɛ donda wala n'i ye da k'a la i bɛ so fiɲɛ donda bila o bɛ kɛ sanfɛlanin ye fitinin walasa so ka ninakili quoi voilà an y'a faamu ne fa i ni ce n tile kɔdi baasi tɛ yen ko bɛɛ ka ɲi dɔɔni ne fa ɲininkali dɔ b'an bolo ka tɛnku la n'a tɛ k'i ma baasi tɛ kɛ ma basi an b'a fɛ k'i ɲininka fenêtre tɔgɔ ye mun ye bamanankan na vraiment ne t'a dɔn ne ba e t'o dɔn i ni ce ne fa an tile ne fa baasi tɛ yen ne fa i tɔgɔ n'i jamu tanburakɛ ɲininkali dɔ b'an bolo ka tɛnku la n'a tɛ k'i ma baasi ye an b'a fɛ k'i ɲininka fenêtre ye jumɛn de ye bamanankan na ne bolo bamanankan n'i ye ko dilan ko ye kodeni ye ko b'a ni kodeni ne bolo o de n cɛ ne fa komi aw yɛrɛ bɔra k'a ye cogo min na an ye mɔgɔw ɲininka u hakilina na fenêtre tɔgɔ bamanankan na u ye jaabi caman fɔ an ye dɔw yɛrɛ ko an ma yɛrɛ k'u t'a dɔn nka fenêtre tɔgɔ bamanankan na o de ye filɛli wo ye ni dɔw b'a fɔ a ma filɛli da Magazine du Mali TV filɛbagaw aw ni ce aw ka lajɛli la halisa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ aw foli la video in n'a jara aw y'a ka like aw bɛ se k'aw ka jaabiw d'an ma fɛnɛ commentaire la aw k'an bɛn wagati wɛrɛ